Kabe bitratama utikalo kleta ani saba samba flani muka ani nani foli kelengrene me ya TV fleba jamakulu ye aw bismillah nga bidon kibaru keneka ami anga bidon kibaru damnani jamana kono kiberaw ye ka keni Senegalais ministre nyama ka teria ni bara nyogo tamaye kana mali kono kunun tene utikalo kleta ani fla samba flani muka ani nani Senegalais ministre nyama Ousmane Sonko bismillah mali frontière fanga nyama colonel Assimi Goïta fe kuluba uka sigi famba bolila femika ode lakana ko ani mali ni Senegalais ka jenyogonya baraw nafa fo katase jamana flanka nyetawma amtani jamana ko kanko kiberawiye Senegali jamana kono kabe bitratama utikalo kleta ani saba samba flani muka ani nani Senegali kuna foli dilawiye klekele mbara blake mimbe wele une journée sans presse krengre nyana jabrani barakelaw ni radio so barakelaw min jabo kunye kuka ni songo ya taka nyesi jamana marabawma ulumunu keleme ka chageda nunu ka lembo songo yele Alisa metoni jamana ko kanko kiberawiye Uganda jamana kono mamuwa ani duru nyogon bonena unina nyamatomba doka bini sababula Uganda Fabala Kampala Sibirido kakeni kuna fuli kurawiye mimbora jamana ministri mika bara benendo maka salalunga ko nyana balima bitrata utikalo kleta ani saba samba flani muka ani nani alea yiraka fo wakilite ma werawla minu mena boni kasarena tuku bitrata utikalo kleta ani saba samba flani muka ani nani Somali jamana ya iraka fo uye dankari al-shababu ka kelegede ma binani ani flala ani ka tegada ma saba werauka Somali sordasiu ka wulika jodo sinfe jamana sahelian fa ani chamanchelana ni kuna fuli nunu dira Somali Independent News fe ni kuna fuli damadon nunu le fona kara kloni ya nyau garjige ya nga bidon kibarula awni che aka nyamadalula ala kambe jien wati were